Balima Agnokma, très urgent. Balima bien mercredi 13 août 2025. Balima Mali ministre de la Défense Sado Kamara, Malien ka tunnembe. U bora, u ka activiste u bora. U ye erreur jugu ba fla de kemeno fo Malien de bela jelen galame. Metla Sado Munebe Sado Kamara, Mali ministre de la Défense, Muneba ne Assimi Goïta tche. U bora ka information folo bla. Parce que bi conseil des ministres kera Sado Kamara maye bi conseil des ministres là. Amballa ka munde réseaux sociaux ka pour yani moko ka kuma vidéo manu ne bora. Ka blauka ou ka vidéo manu ya blauka page ou sans fait ko Sado Kamara tara ayesi dugu dola. Mo uma dugu kelen fo. Moko tara bla commentaire ou là. Ou ka vidéo manu ya bla ou ka vidéo manu fambe. Ou ka propagandisou. Ou ya bla ko Sado Kamara voyagera ka takara ayesi dugu dola. Oh, moi, question posée, moi, tu me erreur ka utlara ka blatunu ko Sado Kamara be irisi dugula. O kuma la kamane be Sado Kamara la nabito ayesi dugula ka ta restaurant irisi dugula. Publication flalu nyongo jate te me erreur flaka. Awa se me folo ko Sado Kamara ko ay kate malla ko na to kama e bi conseil des ministres kabe ayesi dugudo la amo dugu to ko fo. Aya auto la katara irisi la. Malion mundu golembe ubeka mundu go Malion na Sado Kamara ko la mena tlaka fo ngena bi. Malion ko ma bahalibi. Et au Kélé, Amé Balika Moune et Tougouni, Netara Mali armée ka pagi sans fait. Mali armée ma bla Rossi, Kosado. Généralement, Nisado Kamara de déplacement en tant que ministre de la Défense, armée ba bla ka pagi sans fait. Maï armée ka pagi sans fait. Mali Ortema et reportage ko Mali ministre de la Défense, ko de voyager les flakou kata nyorola. Ni ministre de la Défense, ce n'est pas n'importe qui. No betara Jamana Kunganko la, avec bla armée ka pagi sans fait. Vidéo manu ne borana ede source officielle sima fo ou a seben ka duga vidéo manu de ma pour que ka mogo to fili konana mais mu ere be dogola Sado Kamara kola parce que ne ere mu me Sado Kamara ka kola une source non confirmée pour le moment parce que kuma chama be fo a chama ni manja mais yani nga dola folo ou ere ramani nyonche ou ere rambe ka nyongo bloku minke Malion mena kala awne ambeje angola me nyongo fe folo ango première partie la jẹ après ambeta nanga vidéo toy Sado Kamara ko la mundu go limala segu tungara bena anya fo Malion ngana anga nyoro la me folo que ça soit Abidjan, que ça soit Tournon, que ça soit Kati 24, que ça soit Bougoumabel, ni mon hakili ka di gouvernement ou ka tout interviewer ou ka bulu kono olu yɛrɛ ka bɔ k'u yɛrɛ yira kɛ Facebook b'a bɛɛ bolo Instagram b'a bɛɛ bolo u tɛ publication kura ka kan ka ye Nema Sagara bɔra fɛ ni heure la e burudela ka taa ka Nema Sagara ye ni fini sugu la wa mais a ko mɔgɔw kunna ni manamanakan ye quoi mun kɛra o kɛra de ko kɛlen foyi tɛ dugu n'u minɛli n'u ko k'u b'a kɛ n'u minɛna mais c'est pas grave mais n'a sɔrɔ u ma minɛ mais u ka bɔ a kana na mɔgɔw hakili wuli manamanako la quoi a b'a fɔ ko ni minɛ a kan an b'a assumer de n'a sɔrɔ u y'a kɛ u minɛna ils vont assumer bon ni autorité fana y'u minɛ gouvernement fana k'a assumer mais aw ko an kunna ni manamanakan ye aw bɛɛ ye kuma saba fɔ voilà ko nkalon don aw ko a ma kɛ aw ko a kɛra aw ko tantɔ aw ko tan aw ko an kunna quoi kuma bɛɛ filɛ nin ye u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na tan koyi voilà u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na tan u yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ aw bɛɛ bɛ transition kelen kɔ dɔw ko tiɲɛ don dɔw ko tiɲɛ tɛ dɔw y'a sɛbɛn ka page kan ko Sado Kamara bɛ AES dugu dɔ la dɔw wɛrɛ taara sɛbɛn ka page kan ko non ko Sado Kamara tɛ AES dugu dɔ la dɛ k'a taara Irisi la an m'a ye gouvernement ka page sanfɛ an m'a ye ORTM na mais transition dɛmɛbagaw de bɛ ka communication taga kɛra nin kan n'u ko nin kɛra ko ayi ko nin ma kɛ dɔw yɛrɛ ko Abbas ma minɛ ko Abbas dalen b'a ka so an ɲɛ tɛ Abbas photo la ɔ n'u ye mɔgɔ mun poroporo k'o minɛ n'u y'o bila ou bien sur la vidéo nous bla kata photo tano qui m'a ugo karsa minana koma bla je prends l'exemple de beaucoup de gens donc mena mun fonyana Sado Kamara mun de be Sado Kamara ko la Malion ne segu tungara information mi soro cause ou kume fait ka Sado Kamara mine ou kume fait ka mine mais ka kera échec c'est ce que j'ai appris mais ce n'est pas confirmé il faut nga oroni foka daka ko kume fait ka Sado Kamara mine di mais ko a kera ça j'ai massé kanya au boulot. Donc les négociations sont en cours. C'est une source non officielle.
Parce que olu yɛrɛ de confusion créer mɔgɔ si an yɛrɛ bɛɛ ko ɲinana Sadio Kamara kɔ koyi an bɛɛ ɲinana Sadio comme Sadio Kamara ma ye conseil des ministres la bi aw paniqué kun ka communiquer bila minnu kun ni ju tɛ minnu na u t'i fala u t'i bala aw yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔw la da kumaw la aw yɛrɛ de bɛ ka rumeurs kɛ tiɲɛw ye jo bala ma bɔ ka fɔ sisan aw harabaatɔ de don ti sa la panique bɛ aw de la panique tɛ aw na aw minnu ko k'aw ye transition dɛmɛbagaw de aw de sɛgɛlen don anw sɛgɛlen tɛ parce que an b'a dɔn ça ne va pas ne tɛ transition contre la bɛɛ b'o dɔn ne de ko Assimi Goïta kunkolo man ɲi ne bɛ Sadio Kamara fɛ hali sini Sadio Kamara tɛ transition ministre de la défense de Sadio Kamara ko ka di ne ye ministre caman bɛ transition kɔnɔ ko ka di ne ye ne ko terrain kunkolo de man ɲi ne bɛ Mali fɛ ne bɛ transition fɛ ne ko Assimi de man ɲi parce que Assimi ye Mali ta ka da ka sunguru de ma Batulu Nyang voilà la vérité Sadio Kamara tourne a bɛ min a ye Sadio Kamara yɔrɔ a y'a yira an na a ye Sadio Kamara a y'a filmer wallahi Sadio Kamara ko kuma in bɛ ka fɔ kuma RFI France 24 bɛɛ bɛ ka bɔ ka fɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ maliyɛnw bɛ k'a fɔ faransi bɛ k'a fɔ maliyɛn dɔw bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don transition yɛrɛ dɛmɛbaga dɔw bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don transition dɛmɛbaga wɛrɛw bɛ k'a fɔ ko ayi ko faransi de bɛ ka nkalon tigɛ faransi kelen tɛ dɛ jo bala ma fɔ ko tiɲɛ don jo bala RFI de jo bala France 24 de aw bolo ko maliyɛn bɛ ji min ninnu fɛ de yan bɛɛ b'a dɔn ça ne va pas de c'est à dire adamaden bɛ se k'i ta kɛ birikamboli yan Sadio Kamara bɛ yɔrɔ jumɛn a ye a yira an na an ka dɔn a tiɲɛ n'a nkalon dɔn voilà la vérité an kɛlen bɛ mun kalama Sadio Kamara tununnen don dɔw ko Sadio Kamara bɛ kan kɔnɔ k'a y'a ka dispositif k'a y'o renforcer dɔw fana ko k'u tun bɛ fɛ ka Sadio Kamara minɛ don jumɛn yɛrɛ k'u tun bɛ fɛ ka taa minɛ mais k'a kɛra échec ye k'u tun bɛ parce que mɔgɔ fɛn fɛn minɛna bɛɛ Sadio Kamara kɛrɛfɛ mɔgɔ de ça c'est une vérité l'objectif final est très simple Assimi ka objectif final Sadio Kamara taara Irisi la o a taara AES dugu la o a piriti parata o Assimi Goïta ni Sadio Kamara nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye tentative d'assassinat dɔ Sadio Kamara tentative d'assassinat a échappé la salle ne y'o vidéo kɛ cɛ si ma ne sɔsɔ o tun bɛ fɛ ka Moriba kɛ ka Sadio Kamara faga o ye tiɲɛ de Moribo Kone Assimi Goïta Sanu taara ka Morikɛ b'u bolo kaso la dɛ wallahi Morikɛ b'u bolo kaso la u ka vocal de fitira Sadio b'o kalama mais Sadio ka erreur kɛra min ye fanga b'a a ka ɲi sa an k'an ba wɔrɔ kunna Sadio a été trop gentil Sadio bolo hadamadenya de don ale bɛ kuma ni Assimi ye a ko bɛ jɔ tɛ o ni mɔgɔ y'i échappé i fana b'a ɲini de mais Sadio tile kelen ma bila kunna k'a bɛ coup d'état kɛ Assimi na awa tentative de coup d'état fana tɛ yen tentative de coup d'état tɛ yen dɛ ko mɔgɔ dɔ bɛ fɛ ka Assimi gɛn tiɲɛ t'a la dɛ maa si tɛ sɔrɔsi si tɛ ka marifa ta Assimi contre la mɔgɔw diminen de don ko kow taabolo man ɲi o ye tiɲɛ de sɔrɔsi dɔw dimina tiɲɛ yɛrɛ la jamana bɛ ka taabolo min ma an ma sɔn an b'a deli fɛ i ka changer ale fana b'o ko sɔrɔsiw de minɛ bi o sɔrɔsi tilancɛ bɛ Sadio kɛrɛfɛ mɔgɔw de n'u ye dɔw minɛ n'u sigara u b'olu bila u b'u ka vidéo bila ko ayi dɛ aw bɔra ko karisa minɛna n tɛ karisa yɛrɛ jɔlen ye i b'u ye u bɛ taa photo ta ni bɛɛ ye u tɛ Nema Sagara yira k'a jɔlen filɛ nin u tɛ taa Abbas Dambele yira jɔ bala ma fɔ a Facebook b'u bɛɛ bolo fɛn b'u bɛɛ bolo aw la bɔtɔla ka bɔ sɔsɔli la sɔsɔli sɔsɔli ni e ko karisa kunkolo gananen don karisa kunsigi b'a kun n'i ye fugulan bɔ i kunna na dɔn n'a gananen n'a gananen tɛ o donc kuma b'o yɔrɔ de la a ne kɛlen bɛ mun kalama Sadio Kamara ni Assimi cɛla ka gɛlɛ bi dɛ a bɛ se ka kɛ u bɛ bɛn n k'o yɔrɔ fana fɔ ka d'a kan sɔrɔsi ko don parce que u bɛɛ ye prytanɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye denmisɛnninw kɛ ɲɔgɔn fɛ peut-être u bɛ se ka bɛn a la mais ne kɔni b'a dɔn ni Sadio y'i sigi don dɔ la Assimi Goïta b'a éliminer don dɔ la ni viremani kelen ninnu hɔrɔnkolon den kelen ninnu bɛ tila ka bɔ ka Sadio Kamara neni yan nɔ u y'a kɛ shogɛli la u ti malo non hɔrɔn t'u ye minnu bɛ ka bɔ bi ko Sadio Kamara taara Irisi la an ka ministre de la défense u b'a commentaire kɛ ni nkalon tilara ka don u da ni mɔgɔ kelen de bɛ tila ka bɔ ka Sadio neni a y'a sɛbɛn ka da dɛ don dɔ la ni mɔgɔ kelen bɛ bɔ ka Sadio buruja yan nɔ a y'a sɛbɛn ka da mais bi dati fana bi ye mercredi 13 août 2025 wulu minnu bɛ wɔwɔnci la ko Sadio Kamara tagara Sangolo la dɛ a taara dugukolo la dɛ ni mɔgɔ kelen bɛ tila ka bɔ ka Sadio neni yan k'a tɛ Assimi fɛ hali n'a Assimi wari d'u ma k'u ka ala neni u b'a kɛ parce que hɔrɔndenw tɛ voilà donc n bɔra ka nin de fɔ ɲɛna ne bɛ mun kalama ne ye mun mɛn ko Sadio Kamara ani Assimi Goïta cɛ ka gɛlɛn ne y'o dɛmɛ comme aw bɛ nkalon tigɛ la
ah version caman kɛ na bɔ ah ne bɛ ka mun fɔ ne fana y'a mɛn di donc ne kɛlen bɛ mun kalama n ka conclusion na u tiɲɛna ka gɛlɛ o tiɲɛ de mais n t'a dɔn jusqu'à quel niveau n t'o dɔn mɔgɔ fɛn fɛn minɛna ne ma sagara a basi ninnu a bɛɛ sa don kɛrɛfɛ mɔgɔw de u ye mɔgɔ minɛ a bɛɛ sa don kamara kɛrɛfɛ mɔgɔw de o kɔrɔ ye mun ye u y'o de kelen u b'o de kelen kɛ mɔgɔw la u b'i kɛrɛfɛ mɔgɔw de furan ka sɔrɔ k'i yɛrɛ minɛ o dɔrɔn de don c'est la stratégie de trahison k'an ka jamana ta ka kalifa sunguru la a ka sunguru Batulu Ɲangu ko Batulu Ɲangu ye denmusonin sɔrɔ Asimi Goyita ye Asimi Goyita ma muso wɛrɛ ɲini fo muso pororikɛla alajaban ne Batulu Ɲangu de ta yan ne Batulu Ɲangu photo de Batulu Ɲangu finmani kale filɛ nin yan transition ka kɛ transition tellement diyara fo ka jɛ ka kɛ tubabu ye ne bɛ disi gosi k'olu ye panafricains ye a filɛ nin dɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔ kelen a bɛɛ ye mɔgɔ kelen de k'an ka jamana ta ka armée ka marché ta ka di sunguru ma Batulu Ɲangu ma mɔgɔ min y'a furumuso janfa Mali armée mɔgɔw n t'a dɔn bi n t'a dɔn sini dɛ ni Asimi Goyita y'aw nɛgɛn aw ka Sado Kamara kɛlɛ aw bɛ kɛ Batulu Ɲangu ka jɔn ye aw bɛ kɛ sunguru tɛgɛla président ka jɔn ye ne kɔni b'o conseil d'a ma wa Asimi tɛ Mali jɔla ye an tɛ transition contre la dɛ transition jugu fɔlɔ ye Asimi Goyita de parce que ale tɔw nana jamana jɔ la ale nana Bobara filɛ de la a b'a kɛ to c'est la pire vérité c'est la pire vérité c'est le président le plus nul dans l'histoire du Mali un grand coureur de fesses c'est la pire vérité n b'o fɔ a ɲɛna a ti malo fana hali k'a fɔ ko n faw bɛ ne ye président n faw bɛ yan n baw bɛ yan n fa filanw bɛ yan sungurubaw de bɛ ta ka jamana nafolo ta k'o d'u ma sungurubaw de bɛ ta ka Mali marché ta k'o d'u ma i fa filanw ɲɛna i ba filanw ɲɛna voilà ce qui se passe donc an bɔra kan de yira la malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci ɲɔgɔn na a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senwave application télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent n'a urgent don 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don n'a y'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ m'u ka 40 kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money la sur place wari ciko fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,99 c'est 2 € 200 dɔrɔn donc Senwave la solution n kanu bɛ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka Senwave application télécharger o de kun don a kan bɛɛ ciao ciao